A fɔra k'a fɔ ko Cheikhna Hamala fatura kaso min na, olu tigilamaw ye min fɔ ko kaso in, ko cɛ fila de donna o kaso in na, k'u bɔra ni Sahara manfɛla, arabu yɔrɔ manfɛla la. U ye min fɔ dɛ. Chérif de Nioro officiel, le chemin du Torika. Ni fɛn min bɛ yen nɔ, o bɛ kan ka walawala koyi. N'a sɔrɔ, hali n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'ale bɔlen don, ale ma deli ka tila aw la yɛrɛ o. Nin yɔrɔ in na, sɛbɛnniw minnu bɛ taa, n'olu sɛbɛnniw yɛrɛ tun t'ale bolo, a tun tɛ nin kuma. Tubabu sɛbɛnniw ninnu, a tun tɛ. Tubabu yɛrɛ b'u ka fɛnw sigi yɔrɔ min, nin sɛbɛn ninnu bɔra yen yɛrɛ de. Nka nin ko in na yan kɔni, anw delila ka dɔ mɛn o la o. O n'a ta o ta, u bɛ ka u degun, ka u kɔrɔn, ka juguya caman ɲɛsin u ma cogo o cogo. O y'a sɔrɔ tagacogo ni ka taa yan fɛ, o tun t'an bolo. Ɔ, o n'a ta o ta, maaw minnu bɛ kasow la, an ka maaw minnu bɛ kasow la, u bɛ ka minnu tɔɔrɔ kasow la, kibaruyaw bɛ n'u fɛ, i n'a fɔ Yusuf kisi nama, u ka weleli kɛra cogoya min na. O ye Ala ka gundo de ye. Maaw bɛ to kaso la, u bɛ kibaruyaw sɔrɔ. Maaw bɛ to yɛrɛ kɛnɛma ka kibaruyaw sɔrɔ. Anw minnu filɛ nin, an m'a fɔ k'a fɔ ko sɛbɛnni b'an bolo dɛ, an m'a fɔ ten. Nka an kɔni y'a mɛn kasola kasola maaw ninnu ye min fɔ. A fɔra k'a fɔ ko Cheikhna Hamala fatura kaso min na, olu tigilamaw ye min fɔ ko kaso in, ko cɛ fila de donna o kaso in na, k'u bɔra ni Sahara manfɛla, arabu yɔrɔ manfɛla la. U ye min fɔ dɛ, ko i n'a fɔ nɛnɛ bana de b'u la, ko cɛw ninnu dɔ la kelen, bana in tun digira b'a la kosɛbɛ. Dɔ in fana, o kɔni ka fisa dɔ in ye dɔɔni, bana in. U y'u bila dɔgɔtɔrɔso de la yen. U ka u bɛ liw da bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ da liw, ko waatiw la, o y'a sɔrɔ deuxième, u bɛ min wele ko deuxième guerre mondiale, o waati tun don. Sufɛla fɛ, u tɛ yeelenw mɛnɛ dɔgɔtɔrɔso la. Lamaw tora sufɛ, banabaatɔ ninnu bɛ so min kɔnɔ, u nana, nɔɔrɔ belebeleba dɔw bɔra o so in na, f'olu yɛrɛ y'a miiri k'a fɔ ni ko masi de don, i n'a fɔ masi bɛ kɛ cogoya min na. Garidiw ninnu bolila ka taara yen yɔrɔ in ma ye. Minnu ye dɔgɔtɔrɔ, minnu bɛ garidili kɛ dɔgɔtɔrɔ yɔrɔw na, u nana a sɔrɔ banabaatɔ fila in, u dɔw la kelen o tɛ yen. O de tun bana in tun digilen b'o de la kosɛbɛ. Filanan in, o kɔni bɛ yen. Yɔrɔ in na, nɔɔrɔ belebeleba de bɔra. Min tora yen nɔ, min fatura, ko nɔɔrɔba de bɔra o la. U nana sɔrɔ nɔɔrɔ in tɛ o su in na ye, nka min tun b'a nɔfɛ yen nɔ, o ka burunbusu, a ka fini, nɔɔrɔ in, a y'o ta k'o da nin kan, nɔɔrɔ in bɛ o fini in de la. Nɔɔrɔba de yera yen, bɔra yen. Dɔ in kɔni dalen bɛ yen, o salen bɛ yen. Dɔ in, filanan in tɛ yen. Ni maaw ye nin fɔ, u y'a fɔ tan, maaw ye nin fɔ tan. O ye dalilu wɛrɛw fana ye, o o bɛ nin fanga di, bɛ nin sɛnbɛntiya. Cheikhna Hamahullah ka kalandenw, o waatiw la, dɔw tun bɛ kaso la Ansongo, o bɛ Kidal, o bɛ yɔrɔ kɔrɔn fɛ ninnu, u bɛ kasow la yen. O y'a sɔrɔ u minɛnen bɛ ka bila kasow la yen nɔ fanw. U dɔw la kelen dɔ tun bɛ yen. Murabit wuld Ahmad Talib ye o f'a ye, i n'a fɔ o ye Murabit den ye, a tun bɛ kaso la yen. Dɔgɔtɔrɔkɛ dɔw y'o ta, a kɛra a fɛ, a y'a gara a yɛrɛ la, a kɛra a bɛ ka taa, i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ denmisɛnw bɛ min kɛ, komi ka to ka maaw furakɛ na ka joliw susa susa. A y'a ta k'a gara a yɛrɛ la, a y'a k'a teri ye. O ye Murabit wuld Ahmad Talib denkɛ de ye. O ba, o fana ba, o n'a fɔ o mamuso ka bɔ a ba yanfɛla la, o ye Shana Hamahullah furumuso ye. Cɛ in Ahmedu, Ahmedu tɔgɔ ye Shana, n'a fɔ ani Shana den dɔ ye sin min ɲɔgɔn fɛ, a bɛ jate ale kɔrɔkɛ ye. A yɛrɛ lamɔna lamɔna ɲɔgɔn fɛ fo Buye kɛra cɛ ye, fo Buye denw sɔrɔ, a sɔrɔ Ahmedu tɔgɔ in b'a nɔfɛ. O ko a ma, ale tɛ maa ye minnu ka kuma ka ca, a man deli ka kuma ten. Maa min don, maa minnu mankulen don, suturalen bɛ kosɛbɛ. A ko a ma ko ale ni dɔgɔtɔrɔkɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. O ko o ma ko sɛbɛnni dɔ de nana commandant in fɛ, k'a ye i n'a fɔ responsable ninnu bɛɛ wele wele ka na. A ye sɛbɛnni in kalan u ye fo ka a bɛna kalan, u bɛ k'a mɛn. N'u y'a kalan, n'u y'a mɛn, u b'a fara ɲɔgɔn kan ka kuru k'a bila, ka tila k'a bila ka ci cercle wɛrɛ la. K'a ci cercle wɛrɛ la. U y'o sɛbɛnni labɔ, u y'a kalan aw ye ko Sirifikɛ a tunna, disparaît la. Ko Sirifikɛ ko a disparaît la. Nin de bɛ sɛbɛnni in na, u ye nin de sɛbɛn. Sɛbɛn in na, nin de b'a kɔnɔ. Sɛbɛn in na, nin de b'a kɔnɔ. Ko Sirike disparaît la. Ko dɔgɔtɔrɔkɛ in yɛrɛ de ye nin fɔ, Ahmed tɔgɔ in. Ahmed bɛ k'a fɔ k'u tora yen fo san 2 yɛrɛ. Dɔɔnin de b'a jɛ san 2 la, walima dɔɔnin yɛrɛ dara san 2 kan. U tora tuguni f'u labanna k'u bɛɛ wele tuguni. U k'u ma ko an bɛna fɔ aw ye k'aw ka sehu de fatura. Ko tuma min cɛ ye nin fɔ ale الكتاب اللي عندي هو قولنا اللي قال طبيب ذاك الزمن، الزمن اللي المرة كويدي. Sɛbɛnni min b'a u bolo, u nana filɛ waati min dɔgɔtɔrɔkɛ kumana, o tun ye waati de i n'a fɔ a disparaît la u bolo tuma min, walima tunna tuma min. واللي يقولوا هم انه عام جينا شيخنا يا اخي ما نعلن. O de la u bɛ k'a fɔ ko de ye Shana ka fatuli san ye, nka u ma annoncé. الين تم عام حد حد. Fo san 2 de dafara, o tuma de u nana kuma in fɔ. هذا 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 ليس Nin bɛ nin cogoya in na tan. اذا O la هذاك لان هذا الكتاب هذاك يروج حتى كلام. Gafe bi bi in na, kuma min bɛ gafe in na, i b'a ye u bɛ k'o fɔ kosɛbɛ, k'a mankutu kosɛbɛ. كلام قياس. Bi bi in na, kumaw a bɛ maa caman bolo, maa caman bɛ ka arrêté. والقصائد اللي فيه. Kasidaw minnu b'a la ni cogoyaw fɛn o fɛn b'a la, i n'a fɔ caman bɛ maaw bolo bi bi in na. ذاك هو سبب نقول O de ye sababu ye n'ale filɛ ka nin min fɔ i ye. يعني هذا انا ما ادعي شيء. N'a y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ maa wɛrɛ bolo k'a fɔ k'i b'o fɔ, o bɛ daga i ye, o a bɛ se ka kɛ. احنا اذا عاد عندنا شيء دائما نقولوا نقولوا. Nka an fana, ni fɛn b'an bolo, an bɛ se ka fɛn min fɔ, an b'o fɔ, o an b'o fɔ hali. انا نجيب مجان. N'i ye nin y'a filɛ ni yɔrɔ dɔ ye, قال ثاني. n'i ye yɔrɔ wɛrɛ fana filɛ. سلم عليك الامين شيخنا اللي جاهم الله. Boye ko k'a bɛ Shana Hamala ka kalandenw minnu nana, a ka foli b'u ye, a b'u fɔ. من داخل مالي. Minnu bɛ bɔra Mali kɔnɔna in na. ومن الشور برقين. Minnu bɔra Burkina. ومن الشور كديوان. Minnu bɔra Côte d'Ivoire. ومن الشور البيجات. Minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw. مرحبا. A b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ma k'u marhaba. وهذا الشر. Chérif de Nioro officiel, le chemin du Torika.